Fatou j'étais là. Joli. Kacho. Mbusa. Bari ya alai. An bi ke ni yɔrɔ fan bɛɛ e min ye ni kɔrɔmuso la an taara plainte bɛ kama polisiso la polisiw bɛ nin yɔrɔ fan bɛɛ ko n'an ye dɔrɔn ko b'u wele dɔw fana bɛna suɲɛ de la mɔgɔw ka so kɔnɔ. I kɔrɔmuso la a ma kɛ ten, i ma sigi yen dɔrɔn i y'a fɔ ma ye a ma kɛ ten wala ma ye i kɔrɔmuso tɛmuso wa muso min kelen tɛ yɛrɛ ni ala ma kɛ ten ko la. Ne t'e lamɛn o ye ne t'i lamɛn a bɛ taa nin kuma tɔ kɛ polisiso la. Na mɛ sa ka ko k'i tu kuma joli ka mɛ i a ko f'i k'u b'a faamu joli ka polisi wele sa na mɛ sa ka nin ko k'i polisi sa joli. C'est le wakati fo ka taa se sisan ma ne bɛ ka n yɛrɛ ɲininka n ko est ce que n'i taara ko in bɛna kɛ cogo di est ce que i tɔgɔma yɛrɛ bɛna nisɔndiya wa a ka di n ye n yɛrɛ ka taa mais document mun ka ca document ka ca n bolo ya fo n ka concentré olu kan pour que baaraw ka se ka bɔ. A ye n ɲininka ko basi t'i la n ko walahi basi foyi t'i la bɛɛ content na o kɛlen k'a ye k'i ka ciden ye. Mais n ye wari minnu d'i ma i y'u bɛɛ di i y'a bɛɛ d'u ma ou bien a kɛra cogo di. Ayi n m'a bɛɛ di n ye wari tɔ to quoi parce que n yɛrɛ hakili nana n yɛrɛ sɔn ni nana bɛɛ di u b'a fɔ o yɛrɛ y'a fɔ ye cogoya min na u b'a dɔn ko wari caman b'i bolo quoi mais n kan ka rôle min jouer n'o jouer ja saga kuma san. Typhoon officiel. La magie du cinéma africain. Vous présente. What if we never bought one? Saga kuma san ko dɔ tun bɛ bon ale tɔgɔ ye n bila dɔɔnin quoi ko wari di saga ka san musokɔrɔba dɔ bɛ a musokɔrɔba in ma nɔgɔ. Iyo min ye wari di cɛ de don muso. Cɛ de don. Namuru de bɛ sɔrɔ namuru de bɛ sɔrɔ namuru i b'a dɔn ne yɛrɛ kun b'a dɔn ko ni den ka denwuli sera ka ne tu cogo o cogo la ka namuru to yen fura taara a b'a saga san donc a ye saga wari d'u ma. A ye saga wari di mais musokɔrɔba dɔ bɛ yen ale musokɔrɔba in ma nɔgɔ dɛ. I cogo di tan. Ale de ye ala minɛ ka saga wari minɛ k'a bila a kun a ma sɔn ka saga san. Walayi kɛra kɛlɛba de ye ne ko n'u ye kɛlɛ la dɔrɔn ne ye mankan dafa. Musokɔrɔba jɔn ye cogo ma ko di makɔrɔ tɛ dɛ. Voilà o kun ko tɔgɔ in yɛrɛ de f'a ma. Makɔrɔ. Awɔ makɔrɔ. Fa bɛ furabaw kɛ tan. Ayi aw tɛ musokɔrɔba kolo kumaba dɔ de don quoi est ce que buramuso tɛ aw. Fana ka wari ko. Donc a y'o wari fɛnɛ minɛ. A y'o minɛ k'o dun. Bon ne ye mankan na ne ye mankan dafa ne ye 100 000 bɔ n kun k'o di n ko ka taa saga san ma. A y'a nin da o 100 000 fɛnɛ ka ko k'o d'a ma. Vraiment ne yɛrɛ dabali banna a yɛrɛ ko kɛra film ye sa. Donc fana bɛ mun de nɔfɛ finalement. A tilala ka fɔ ko fo k'o d'ale ma k'ale yɛrɛ bɛ taa saga san ne ko k'ale k'a ka ɲi ten ne ye 100 000 wɛrɛ bɔ n kun k'o d'ale ma quoi pour que ka mankan éviter quoi o diyara ye. Mais du coup a sera ka kɛ dumuni kɛ saga san. A yɛrɛ la saga san n'an ye dumuni kɛ sɛw dunna kafɛw minna a diyara yɛrɛ de walayi. Non o diyara n ye a ma kite n yɛrɛ. Walayi Mira n t'a dɔn n bɛ n'i sara cogo o cogo walayi. C'est à dire adamaden n'i bɛ ko o ko la n'i ka dɔn ko mɔgɔ b'i kɔ min bɛ se ka t'i ka ci ɲɛnabɔ. A bɛ adamaden hakili latigɛ. O tɛ foyi ye sa e ni ne bɛɛ ye kelen ye. I b'a dɔn ne nalen entreprise la ne ye dɔrɔn ne ɲɛ dar'i kan ɲɛ b'a la i bɛ ka document ninnu classé cogo min na i bɛ ka mɔgɔw kɔrɔfɔ k'u ka sɛbɛn don baara la dɔrɔn ne ko non n ko ne ni nin muso ye an bɛ se ka ɲɔgɔn faamu o de kama n y'i wele k'i bila nin ci in na bon a ci tiɲɛ yɛrɛ la a kɛra kunnafoni ye et puis i ye min fɔ i ma wari bɛɛ di o ɲɛna kosɛbɛ parce que ni kun y'a bɛɛ di a dɔw la o kun bɛ sɔn ka bisigi k'a fɔ ko n kɛra fɛntigi ye ka ban donc i y'a kɛ cogo min na sa dogolen de don kɔkɔ kɔnɔ donc warimisɛn tɔ in i yɛrɛ b'o Gawusu bɛɛ. Non, uta de. A tɔ ka ca o. I ye sanu min di i b'o sanu nɔ bila i b'o san. N'o di den ko de la sa. Non, c'est mais ni ne fɛnɛ y'a di ma c'est la famille. Merci o diyara n ye donc n natɔ tɔgɔma taara n bilasira Mariam bon n ye 5000 bɔ ka d'ale ma quoi. N ko k'o kɛ dépense misɛnninw ye mɔgɔ t'a dɔn ni problème dɔw bɛna k'i kɔfɛ. Mais a ma dɔn ko ne de y'i bila ka taa yɔrɔ. A y'a dɔn parce que ne y'a fɔ a ɲɛna n'i ka ciden de ye quoi n'i ko ko k'a fɔ ko basi foyi t'i la mais i ye baara sɔrɔ i bɛ cogoya min na ne kɔni m'o ɲɛfɔ a ye. A ye déjà d'i ma c'est très bien mais wari in fana i m'a fɔ ko ne y'a di dɛ yɔrɔ. n ma sɔn k'a fɔ k'e y'a di n y'a kɛ i b'a fɔ n yɛrɛ de wari in bɔ. Ah non Mira tu es très intelligente franchement là je suis très content wallahi ala k'an to ɲɔgɔn ye. Amina. Ala ka kow jidi ala k'an ka baarakɛ ɲɔgɔn ala ka jidi. Amina. Wallahi Mira a diyara n ye kojugu. Ami. A diyara n ye kojugu.
Non, ni bɛ taa la fɔlɔ. Bɛna sira ɲini Comme sɛgɛnnen don. I kun tɛ to yan nɔ an ka surafana dun ɲɔgɔn fɛ. N bɛ taa reposer dɔɔni. Ah ok d'accord, je t'accompagne alors. Allez viens. Attends, mira, mon dieu, donc comment que tu es là, hein? Bien de choses de la famille, d'accord? Allez, donc on fait comme ça. Ça va? Ça va. Tu vas bien? Alhamdulillah, ça va. Et toi? Mira. Mira. Mira comment? Mira Fane. Mira Fane. Ah là, c'est tu vas regarder zéro. Et vous les autres? Ne baranganya wani. Baranganya wani doa. Aga secrétaire de. Aga secrétaire de. Ok. Ay secrétaire de. Ok ya. Utuko. Anushka. Tu m'aimes? Anushka. Tu m'aimes? Anushka. Dis une fois ça, il y a qu'on a d'autres là. Il va te dire ce que tu vois. Anushka. Ta kono la mbele la wa. Dia tak suka foto. Dia semua belum kembali. Terus dia kembali, aku sekarang. Antum nak kiri. Antum nak kiri. Orang jadi tukang sanjang. Ni kiri tu. Ni kau tu. Aku flat aku marah kiri nama. Sebab sunnah. Kau sunnah marah kiri tu. Apa tu? Ni arah kiri. Ni ada sebut cakap arah kiri nama. Mana mereka sebalik tu? Dia nak dorong dah. Biar saya besok ni mana lagi. Atau semua orang juga. Bela ni tu marah kiri nama. Ni paling ada di sini nunggu. Ni kalau tak ada posisi dulu. Barang apa? Nak sana nak sesuatu tu lima puluh ribu. Ayah ini. Ada lima tiga mangkok mau foto apa? Itu nangan tofi. Sulja music. Redondo. Capturo. Kumain saya sering perawan ni. Kan ngajak apa kalau saya tahu kalau ada semua baik ada usul ini Fatou oui allô mon cœur Fatou oui ça va et toi ah ouais alhamdulillah ça va Togo dit il y a le courant mais sinon on est tout niveau là ah teh tena kibar duma bare be mono gafi ndala fiasa afi wafla da ti ye te be wala wa munye sore soro wala en soro e bâtiment kele villa konturu wala no galo tigaya wala en soro abena la che awo mama muso ta kun do ka tiɲɛ tɛ ya o salen n sera k'a sɔrɔ o kana de la donc o y'o ta ka di ne kelen ma ko ne kelen k'o ta tɔw fɛnɛ ta duuru ma étage kunturu awɔ bâtiment kelen ko n ka sago k'a la donc an bɛna an ta kɛ o jara o kɔnɔ dɔrɔn e yɛrɛ b'a bɛɛ kalama Fatou i kelen dɔrɔn a bɛnna la cɛ sinon mɔgɔ tɛ ouais problème foyi t'a la après ni frère non donc kan ko ka jɛ ka bɔ fɛn dɔw la dɔn n bɛ sin k'i ye ok dama kɛ ten bisous a bɔ muso ko étage dɔrɔn fa donna la a bɛnna la dɛ no ko bɛ yɛrɛ quoi ya dugu kɔnɔ madame la belle fɔlɔ coro ni yɔrɔ duman bɛ wele bi sago kɛ cogo min na de a bɛnna la ko Fatou la sa bɛna jangan tuh yang ada di video mana ada ada kan ala pengen nanti gitu kata kamu ini dah main apa sih tuh main turun wallahi
Vraiment. Ici, là, qui te barani, la fin, c'est très épuisant. C'est la gosse, il est barré, bizarre. Et tu dis ça? Il fait un san. J'ai un air de balpan. Ni ma bonne fin, ah, madame Gaffen noir. No gosse, il m'a l'air de balbano. Mira. Voilà, il te faut y te commander kaka. Ni nous commander bi ni au lui état. Mena mun sanga fraga ou luka poni ka chalo eh do ke droit la kan dimase no na dimase la no sisa no imena do de se pe kuja comme na fenka e quoi anaka kan tiens la nere ko ganyo bon to ko man feo ima esa awo chena la fiara che wala chewete ni muso ya tiens la no yi fen chama sa yere de vraiment nere contana mais ni fen mancha ni be mo ko keli bora ko finance madame nakaka wala madame nakaka donc e ka jete la chebete ni ke quoi chebete ni ngam se no to ko chance soro sa no ai chance soro de abena ni che mi horin la diridun abi hina mola ibi fena abi hina amso ere la no mira tu sais iba do madame ni kaka wala nya fina chukam na sisa no ni madame se kana no fe oi wallahi neni marami don do teme alji mi ta ka ji surga mi fiana fo mo de ganya ma kadam chugo ditam c'est que moi content no foi de contambulo et en plus ne sans francs ni damadon ne ke banana fene c'est diminanti c'est ka bon c'est ka tabara ke mi sokono maram no penata itoma mira itoma kera muso alla damne do kon la be mbunya be kutun tala ça c'est yoro iba don bibi na ni fenti ko ni ko ki muso ga dan romina c'est un problème mais madame ma ko moy ni fo ba tun tala al na taraka akuma ga fini ko saraw ni fo ga nana no wari aba dîner de ma ko ni ne be fa ka kecho comme na ka be kete donc ni ne ni fen commande ay ko no te ko il faut que tu amna ni fen nga dogan la ya ay nere kuma fam boy fene horo isne ni ngara chedo war soro do no nyina musoko yimo gonya me no anaka kana hier frère ko dama tu sais ni ibaro mi ka kenna sa ni ka sini voyager na France trai nere ga dushin be faranga wa yu be faranga wa déjà OK parce que maro shini be tani fembe faranga wa unyana jaranye ko jugu mais iba do mira ne be ka stressé doni parce que ni ko préciser do maram ka na nga nyoye mais ne bira takali mi ga sini France bon clé ça va ne tina se ga ye bon anyana fi mi so kam le ko dosu clé jojo ki muso clé jojo ka ko wakati ma janya ga temenga clé ça va dron i passanti ça obna nyogo kana voyager intui tega clé ça va voyager ke no temena dron awu nyogo kana to quoi comme voyager tega ma be donc nana na dron wi nyogo bon c'est pas facile parce que pas donc Sarah comme Sarah ni fait fongata oluga ngomire bailleur de fonds ngomi en entreprise waro besara ngomi entreprise war duma neno de kanga nyoy donc ni clé ça va fonga que sinon vraiment ni ko segenya ngome maronga passeport ko naka visa ko penya na bodjona jona amita nyomo fe ta don ta don OK ni côté nala so manina na drobi nyoy me kana voyager tuine fembe préparer lenga ba OK vraiment hier merci beaucoup voilà nyabila bragaro libika moula green ko ke baraka c'est vraiment bien on dirait ko tu vois te folie vraiment donc ne bita falon minata OK vraiment donc ne reste que l'hôtel Mantene il retenu tout ni OK ni warti kuni setiye iteka kuma yoroshi ibishika manyma kula ibe baraka ka washi ibiseba do ikakula famo benu pede nagashi wewe makusibuye e alani mrime kasi fata jote kelela ani benya bechena mali tribunal kono bonjour sur la mer
Ona mo wala sila ni tayo mana ko na Alors, Kachoro, ça va? Koubekany. Nana kuma. Memang futini mbechumna. Ajo to bala sa finin wa na. Yoro. No. To finin ba tin na to. Chang to no so opere siguroti yang sa wa shafa. Na betul Kachoro. Sama pa to. Bon, déjà, pour que je m'en volte, moi donc me bloque à fiena. Nia ni la singo me fa kuma FB. Basite. Il va que la macho comme n'anka ta ngo na France ta mi fo. Ouais, na. Voilà, so madai na dedo. Biera. Oui. Donc on kama volta dans 2 heures du temps. Donc meta Paris. Meta clé sabari keno. Tiens, tu vas manger. Non, Madjan parce que c'est presque quelque chose de 8 heures de vol. Donc le temps que je me suis Paris, quand installé, et puis voilà, quand reposé, journée que ni Sarani, en barre de fond, maintenant, là, sur espagnol, qu'est-ce que voilà, donc na échangera. Mais journée que l'on a donc tout avec bien clé, ça va jeter le mot. Mais la clé, ça va une économie d'attaque à Wally Dou de tout. Avec des billes, ne revenez tout comme une douille, ne d'attirer billes. Nga netate entreprise tare do entreprise mo ba di directeur de ma mo mi direction na wakati na vidéo de ma d'accord ouais donc me gata ka do in kalfale to ere la ndale do ila yinga dana mo ko e kadaka ya jira na ka foku ko kulumu ko koromu ni mo lu siraka ki ni misarabi nga to bana est-ce que duru damu fa tuknya voilà donc lu fene be jigi semeno dana ine ka yoro kalfa ila mo ka nafro de ji te kari mo ka yoro de do ante ko ngate ni ne tara dro bi daba insoko fota ibi to kur kono fota na do voilà ya to na wa ta frigo flani fon be frigo kono dumuni ni mako be dumuni mona lubya salon flana ifene salon sabana ni mako be fon fana du kono la dumuni na fon na ibe se ki servi na bideli ya reija to sola foi kana so mo shika na do ya fumo menang we chimi fiena ijija to bele katanga chinge bi ya chinya ya fota bi de ko de bi biere ijija nga chika ke bi ibe bodan fega pa mobi to mobi kono strata do meta chinya na lo a joro bla na joro fuila merci beaucoup. J'espère que le chauffeur est mobile là déjà. Si, il y a là, ok, donc il se remplacera. Pour le tour, bien, je ne sais pas. Bon. Non, là. Ok, voilà. Il n'y a pas de problème. Vraiment, merci beaucoup. Je crois que c'est toi, Bibé, il y a Natila. Il y en a pour voilà. Ah, Gausu. Matiga chila sa kana tunare. Matiga chila sa. Uwe ko dangato. Wallahi tatachinya sa isegito shiningi imetachinya nabo sa alhamdulillah yoro ngerantai musago wala sa to menga bugutu wala ama kanta ko kadan tu mama kiti chobel to ati pascal bi odanga kene ne no futi no wallahi Iglo dai kana make tifunde kuma kando tifunde champion to guni o chani clear de do follow jentu kati moga ko me hina nyona ngabi hina do yara o de yene tiga jena to de me fenne bana atokera na foloko ni na flotte e miku etabe ke manyu mako ni feti kunjengo note mogo be mone de la ubu dasa go fi mawa ubu chanya ko kila he mikis ko madondo ko fantanya ye mone ye ngani ne tifunde nga dusu tanya de ye mone ye da tuda yele do be fi ma albima barakede du ko no bonya foiti kan albima fe sorode
Hey, si dans la ite jate dans la coupe de tiku. Fais mi mara centu kono o trouver da edeku. Patan le kungo te ba, ma beni do be nyona. Dans rapport si sur la jobe di na follow tiki mo. Ne tu mano ko jie beta. Ne tu mano ko jie beta. Ne tu mano ko jie beta. Oh ja tu no ya beta. Tu no ya beta. Tu no ya beta. Ni warti kuni setiye iteka kuma yoroshi ibishika manyma kola ibe baraka ka washi ibisebado ikakola pede nagashi wewe makusibuye ala ni mrime kasi fata jote kele ni benya bejena mali tribunal kono bijuju makote chena kona follow bijenta vlo yare de chena ni warti kumi bina ala delika na bana frasongo gele ale do docteur do ruka mo place le do e madoko manyma kodo jomi de di fantama jomi nya gos wala netisi ora ya netisi wallahi Eh, orang Sofatu. Ah, nega wala fam so tekat bi. Aka ko to ti wa bien? Ouais, ça va bien, alhamdulillah. Voilà, en fait, il y a fait tout maintenant. Am tu ma fi ngom so ka tien ngom étage ngom ma kono. Donc meilleur na sens en meilleur là, tu vois. Ouais, non, c'est ça, pas de souci, mais expliquer trop pour que ma femme. Voilà. OK, pas de souci. Donc, il faut taxi ta. Mais beaucoup pine ba carré bien non. Voilà, ni sera pine ba carré là, bien quelque chose ko pharmacie ma carré fait de on là donc carré me be de on là, tu vois. Mais dem sem la ga digabi kumba ko. Alors tant on est bien quoi. Parce qu'il y en a la service là ça. OK, pas de souci pour un photo là. Voilà, on s'appelle. Funga yanchi yani gana da ben ala ce wallahi. Intese ko sun tese wallahi tese. Tese ora la wallahi. Soulja music. Tese wallahi. Tifun Baba Mariko angana son kato jamfala abada. Jamfare, au jamfare. Belai do chamada au nye umashi bosi rafe. Now go na chia for nyam maga au jamfare. Mena. Fatou jete la la. Joli. Kacho. Mbusa. Bari ya alai. Ambi ke mi yo fande e mi ni forum sola. Antara plenty be kama por sola. Por subi ni yo fande ko na ni drop buwe. Amai Yo fi na swende la mbo wa sola. Ni ko to apa amai ti no mas bien wala ya ko mai. Amai ti wala mai ti ko su tem to a. Ni so me krenda era ni ala mai ti ko la. Ne te la me lui. Ne ti la me abita no kuma to ke por sola. Na me saka ko ke ti ko joni na me ni a to fi ku yo family. Joni ra ko tu le za. Na me saka kana ko ke po tu mo sa. Joli. Kana ko po tu ko sa.